Anga folini wali nyumando meka nyeshi au mali kono ani mali koka ani kumemba soro au munu sigile do ka nyamada jabaranu fe wala sa famia bisoro au fe TV CHERIFLA bamananga kuna fonina wala libina ko yemunu na mali kunga ani dien famaro kunga ni akuma selenyi anga jamana nyemoko Elaji Ibrahim Boubacar Keita akele ko ka danaya kura ya ministri nyema Sumelu Bube Maigaka ode kadra kono aye aka gouvernement kura sige mumbe ministri bisaba ani flama kuna fonindo mumboraka binka beni kari temeni septembre kalo kile kononto amba wala donia ka fo ni beke ashien gale fene ye musulaka doga soro anga gouvernement kono mushibeta sambisaba ani sandrula Musa Fomba alebna wala li chamakanyi jamana nyama kele ko fe ka dana ya ukura ya aka Sumelu Bube Mayiga ya ka ministry usigi femi mise ka shido gouvernement ngurain dobora ama hakela bawo temene ngunye bisaba ani woro ye akeme bisaba ni layi ngama koro chama nzegi na kaddu gouvernement ngurain ngono o ma koro la mara yoro ko ministry ani mara chama bole ministry katase jamana kono na lakana ni ministry ani sora ko ni musaka ko ministry nyondeme ni maya sabatili ministry minangoni joli ko ministry ani sene ko ministry fo katase kuna foni ko duguma kala ni chama nje kala ministry ani sanfɛ kalanso ko ni doni ɲɛɲini ni ministry olu bɛɛ lajɛlen tora u nɔna maa wɛrɛw minnu fɛnɛ tora u nɔna mɔne ni baganmara ministry b'o la jini kungo ni sigida lakana ni ministry seko ni dɔnko ministry bolola baarakɛlaw an'an ka jamana yɔrɔkɔrɔbaw ministry olu bɛɛ lajɛlen bɛ u nɔna ka taa se jamana furuba baarako ministry n'ale de fɛnɛ ɲɛsinnen don fangabondaw ni ɲɔgɔn ɲɛ kuma ɲɔgɔnyaw fɛnɛ mɔ denmisɛnninw ka ministry so fɛnɛ na yɛlɛma don ye kɛnɛya ko ani furuba bɛsɛya ministry so fɛnɛ b'o cogo la diinɛ ko ni batoko ministry fɛnɛ ma bɔ a nɔ na farikolo ɲɛnajɛ ministry fɛnɛ tora a nɔ na ministry so kelen da yɛlɛla k'o kɛ bolibafɛnko ministry so ye ni ko kalifa Sumana Mori Kulibali la ale min ɲɛsinnen kun do sigida yiriwaw mɔ Sumelu Bube Mayiga ka gouvernement kura in kɔnɔ yɛlɛma dɔw fɛnɛ kɛra Cɛna Kulibali min kun bɛ surasiya ministriya la ale nana kiri ko ministry so kunna ni ka professeur Comogo Sangare bila ka taa ale nɔ na maa min ka baara ɲɛsinnen kun do dugukolo labaarali mɔ ani jamanadenw ka kisa ale tora a nɔ na maa kura min donna gouvernement kɔnɔ n'o jɔra maa caman hakili fɛ denmisɛnnin do an balaka do ko Kamisa Kamara ale kɛra Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛnabɔ ministry ye Cɛma Hubert Kulibali nɔna o bi bɔ maa bɔtaw la Mohamed El Mokhtar fɛnɛ b'o la Lasini Buware donna ale nɔna jamanadenw ka segin ɲɔgɔnmɔ ministry so kɔnɔ ani bɛn ni basigi jiko ni kuranko ministry o kɛra Sambu Wage ye Malika Aluseni nɔna Abdel Karim Konate Ampe ale fɛnɛ y'a ka ministry so to Alhassan Ahmed Musa ye jagoko ministry so la izini ko yiriwali ministry n'o ye Mohamed Ali Agi Ibrahim ye ale nɔna bilala Mulai Ahmed Boubacar fɛ maa kura wɛrɛ min fɛnɛ donna gouvernement kura in kɔnɔ ministry so kura fɛnɛ kɔnɔ o ye Madame Safiya Boli ye u ko ministry so min mɔ ko mara ani jɛlenya jamana furuba fɛ la ale bɛ kɛ o ministry ye Dr Jakite Aissata Traoré ale fɛnɛ bilala Umu Ture nɔna musolaka ni den ni denbaya ka ministry so la sojɔ ko ni duguba kɔnɔ ko ministry o ye Mohamed Mustafa Sidibe ye Dr Abdraman Silami ngomɛ kɔka malidenw ka ministry so la ale y'o ministry so to Yaya Sangare ye ministry min ka baara bɛna ɲɛsin an ka jamana taji ko mɔ o ye Madame Lelenta Hawa Baba Baye dakurunya kelen ministry 15 ɲɔgɔnna de donna ka fara kɔrɔlenw kan an bɛ dugawu don kɛ baara min kale far'u la Ala k'a ta fanga d'u ma Sami nana anga jamana faba kono ka beni dɔgɔkun tɛmɛni n'o kɛra sababu ye ka kasara se kindow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida nana sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ o de kadra kɔnɔ Mali silamɛ dinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma ase de Sheriff Ousmane Madani Aidara ale ka taa ɲɛda o kindow kan ni ka laban ka dɛmɛ k'u ye mun bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 1 na Musa Fomba an ka jɛ ka ɲɛmada a ka sɔrɔliw fɛ sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna gu min bɛ wele ko Bosobugu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ji bɛ ka sɛbɛkɔrɔ don ji donna yen sigibaw kan u caman bɛ ka bisimila ben sɛbɛnnikɔrɔ lɔkɔliso la wa sɛbɛnnikɔrɔ maa ɲɛmaw sigida ɲɛmaw olu kɛn bɛ ka wele da mankan ni ɲumantigiw bɛ se ka wele k'u magɛn ni dɛmɛ ye walasa Bosobugukaw bɛ se lafiya sɔrɔ protection civile développement social bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la ka fara sigida ɲɛmaw kan maa min na ni Mali silamɛ dinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sheriff Ousmane Madani Haidara ye kunnafoni mɛn a wulila ka t'i ɲɛda Bosobugukaw kan ka dugawu k'u ye ni ka jira u la k'a fɔ degun min y'u sɔrɔ u ni bɛɛ lajɛlen bi jɛ ka degun kɛ ɲɔgɔn fɛ bawo i ma ɲɔ ka degun y'i ka degun ye Bamakɔ kɔni bɛɛ de jɛ ye n'a ma ɲɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ taa yɔrɔ dɔ la parce que n'i y'a an nana yɛrɛ sutura de mais hali bi an bɛ taa sutura bɛ yɔrɔ min na hali bi an bɛ taa yɛrɛ sutura de an b'o de ɲini Ala fɛ a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ye sa bon ko minnu bɛɛ ye ɲɔgɔn jigi de ye a bɛ ɲɔgɔn jigi tugu donc jigiɲɔgɔn min tɛ ani tuguli ma ɲɔgɔn ye a b'o tugu
bon ala kira alayhi salatu wassalam yo min fo ne wole jigiya dama bagaw ye parce que ni ko yi ga mumini soro bon abi ko ma yi yera de soro islamé be nganya kele islamé be hakilla kele ma site jugman kan ni yere bebe ni mane kan ni mo gabe min kan ni yere ka kan ni mo yere a fo de islamé ko karma wadira fa jogo bon ne yere ko ni ne sansa ba ko ne na ko sai parce que ne ka yoro bi amena kam ni ku folo la gamme ni na singaro la ni a san flana san sabana gamme abi se ka kamini 2001 anni ce donc ni wati na mse ha gam fako so min bena abi se ka se fo duru woro nyokoma barama ban folo jibe do kono bodo do abi se ka do ire bebbi ali suina ire anti tangi jima jo kasigi anti ha ge sido aso binta la folo awon ya so be ha gam na sa woro ha ge de kono benindo ni wakati na folo boati gu tara ogol so kono bo chena duguma mo soro parce que ada ka nyira ambe jigo do parce que so mana do jigo no akanga beni wakati na obe amanga beni wakati na ambo donga o wodi am fene lafa nan sigara mina ambanga mina nchikabo ado be ambe mina mbo tro atime so bibi bo ambo da kunde labi Mali Silamadina nyama ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silamaya demeto ansaru nyejo yoro asayada Sherif Ousmane Madana Haidara silamaya million gelenge demenye kanyeshi madeguno mo boso bukukawni sebeningoro sigida nyemo bela jele ugani sodia jira ubarala gidna na mun kan sisa vraiment a jaranye a bonyanama ala de se kasra ala kasra ba donda si tout le monde peut faire ces gestes solidaires là. Vraiment, je crois que les sinistrés, vraiment, ou tena donc oui, qu'elle a sinistré. Parce que na besala ka idara tani nyokonke. Vraiment, anga balman deme. Munu ino la ambu deme. Donc, am seka idara fodro. Idara fana mu kunyima mbade. Adage ko l'animal ne peut pas remercier la brousse parce que chaque matin il en a besoin. Parce que dongo do amu ko idara la. Donc am seka fo ka wal nyimando. Ala kasra e mun ka ala kasra. Mangani ya nyuma ndigi bela jelefe tama manjua bakile manja maubise kusenda asayeda Sherif Ousmane Madana Haidara senda nona barisabu kadaka ambale maudedu ningu kadegu wili kabuka vraiment ne fleur mi ni so jale no ko jugu quoi parce que karamo mo ba do ni mi ayo de wale ya quoi bon en fait kenem ngani be ba do mo shiga la yinite ambalma bozo munu sigelo no gunga ala ke jide do nuka donc we ci blama donc anga service de ka barawi o fen no an sigi kunde woyi an yɛrɛ kelen ka comité sigi yɔrɔ la ka lajɛ ni ji bɛna tiɲɛni kɛ dɔrɔn ka girin ka fɔ an ye donc an bɛ se ka solution min sɔrɔ a la depuis kunu an ye ni nouvelle sɔrɔ an wulila ka se yɔrɔ la an ka faama bɔ ala an ka ministre yɛrɛ nana kunun bɛɛ donc an taara ka ba tigɛ ka taa ɲɛ dugu kan an y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ninnu filɛ position min na n'an ma fɛɛrɛ ɲini ji ni fanga bɛ ka nalen cogo min a bɛ kɛ tiɲɛni ye donc o yɔrɔ bɛɛ la an ni protection civile mɔgɔw an ye disposition ta k'a essayer k'u la évacuer ka na donc an ye mairie wele k'a f'u ye u ka yɔrɔ ɲini an ye joona min na an bɛ se ka ninnu bila yen nɔ fɔlɔ yanni nin waati ka tɛmɛ donc olu fana ye wuli ka jɔ o kɔnɔ u ye ekɔliso ɲini donc an ye u la tigɛ ka na n'u ye ka n'u bila ekɔlisow la donc k'a essayer ka baara fɔlɔ min n'an kan k'o kɛ o ye ka siyɔrɔ dayɔrɔ k'o ɲini ka d'u ma dɛbɛn ani sangew ani birifiniw ani ka dumuni fana dilan ka d'u ma yanni waati cɛ bon n'a fɔra ko hukumu kɔnɔ ni baara sugu mɔgɔ mɔgɔ n'i nana dɛmɛ kɛ i y'a k'i yɛrɛ de ye parce que i y'a k'i balima de ye ala yɛrɛ y'o de fɔ donc kun yɛrɛ bɛɛ karamɔgɔ ka ciden nana depuis a y'a mɛn a ka ciden nana ka na an sɔrɔ ɲɔgɔn lajɛ yɛrɛ la ka n'a fɔ ko karamɔgɔ ko vraiment a bɔra ko kalama ko a yɛrɛ bɛ kɔfɛ ka na donc o yɛrɛ dɔrɔn y'an fa fɔlɔ n'a yɛrɛ wulila k'i sen fa ka s'anw ma ka na bonya k'anw ye ka miliyɔn 1 di k'an k'o fara an boloda la vraiment a ni ce a yɛrɛ ye a ni ce a yɛrɛ ye an b'o de fɔ a ni ce a yɛrɛ ye a diyara an ye fo k'a bonya a ma kosɛbɛ bon ni hakilina sugu de ni maa wɛrɛ bɛ yen minnu bɛ se ka nin hakilina sugu ta ni nin ko sugu y'i balima sɔrɔ se b'i ye n'i bɛ se ka wuli ka jɔ a ye vraiment i b'a k'i yɛrɛ de ye i b'a k'i yɛrɛ de ye kuma kɔni tɛ ne da ka fɔ o kɔ vraiment a ni ce a yɛrɛ ye. baara in kun kɛra ni Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a sayada Sherif Ousmane Madana Haidara ka dugawu don ye janko ala bɛ se ka kisi kɛ ka lafiya don Mali jamana kɔnɔ ni ka Mali kelenya n'a basigi sabati. Sheikh Suleiman Sidibe ni a ka kalandenw bɛɛ de wulila ka taa sigida gale la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangoni Janginɛbugu la ka taa u ɲɛ da a seyide Sherif Ousmane Madana Haidara ka alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru kungilen na ka dugawu ɲini k'a fɛ togoya min na u kelen bɛ ka baaraba minnu kuru tigɛ olu bɛ se ka sira sɔrɔ u bolo ɲɔgɔn yɛrɛ bolodariw fɛ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 8 Luti Sidibe ale ka sɔrɔlenw don nka Musa Fɔnba ale bɛna walawalali k'an ye.
Sheikh Suleiman Sidibe ka zawiya kana jigilakaw fe Manden commune na anaka kalandenw bɛɛ lajɛlen bisimilala Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Ousmane Madana Haidara fɛ Bangoni Janginɛbugu la Sherifila misiri ba kɔnɔ taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye maaba in halibi k'a ka dugawu ɲini jango zawiya min bɛ u bolo kana jigila zawiya bi se barika ni ka zawiya se a yɛrɛ kɔrɔ ni ba madani den ni bashi dan darawere de a Sayyada Sherif Ousmane Madana Haidara ka dugawu ye a Sheikh Suleiman Sidibe ala ɲini siraw ka bani bi fɛn min f'u ye gundo la ani bange la o kɛra wasa y'u mɔ o kumana hali bi u mago b'a ka dɛmɛ na an nana kana ɲɛda an fa an'an karamɔgɔ an'an jigi an'an ɲɛjɔyɔrɔ n'o ye a Seydi Sherif Ousmane Madana Haidara ye ka da kan ale kɛra an karamɔgɔ ye an ka urudiw kɔnɔ an'an ka fɛnw kɔnɔ a y'an bilasira kosɛbɛ o kama an yɛrɛ n'an ka kalandenw an'an balimaw an'an jɛɲɔgɔnw an farala ɲɔgɔn kan ka na an ɲɛ d'a kan ka dugawu k'a ye o y'an nakun de ye ka dugawu ɲini a yɛrɛ fɛ an ye nisɔndiya sɔrɔ an wasara ka da kan ni ɲɔgɔnna mɔgɔba a y'i bɛn an ma ka tila k'i bila an dugu ma k'an bonya fo an yɛrɛ miiri tɛ bonya min na a y'o de d'an kan vraiment o kɔni ye an fa o y'an wasa an nana jigi min kama an nan'o sɔrɔ wa o jigi in yɛrɛ fana fara o wele min bɛ ne bolo ka se bɛɛ lajɛlen ma n'o ye a Seydi Sherif Madana Haidara ka kumaw ye an minnu ye wurudidenw ye ne a bɛ fɔ ma ko tiɲɛniyadenw ayiwa a ye jogo de fɔ an ye tiɲɛniya yɛrɛ sariti kɔrɔ la baya b'a la o baya layiru ka ca kosɛbɛ nka alhamdulillah ne kɔni bɛ n ta de ni layiru 6 ye ka sababu kɛ Seydi Sherif Ousmane Madana Haidara ka sira ye wa o 6 in mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a minɛ adamadenya na ɲa sigi na ɲa i ni diɲɛ bɛɛ bi bɛn o kama an bɛ k'an ta kɛ ni o cogo ye o kɔni de ye an ta kun ye aw bɔra ka so ka na yan a mana foyi ɲini ala kɔ o yɛrɛ ye dugawu jaabi yɔrɔ dɔ ye mɔgɔ minnu ka kekun hami min b'i la yan y'a fɔ yɔrɔ ye ala kama mɔgɔw nana yan o dugawu man ka bi Suleiman dugaden don a ka ko bonyana n bolo a t'a sababu dɔn ne kanuni tɛ o caman de bɛ minnu ko an bɛ Haidara fɛ mais ala b'a dɔn bɛɛ n'a a gɛrɛ cogo don bɛɛ n'a ka ko kɛ cogo don nka a k'a dɔn meiza min b'a la ne bolo n'o de la ne hakili b'a la hali n'a hakili tɛ ne na ala b'a dɔn n y'a bangebaaw y'a bolo cogo min na a n'a ye cɛsiri min kɛ fɔ ne ka d'u ka so a fa ye minnu fɔ n ye ani n y'a fa yɛrɛ y'a bolo cogo min na o de y'a ka ko bonya ne bolo moriya ko tɛ n ye kuranɛ durusi tɛ n ye karamɔgɔ ye tɛ n ye mukadamu ye tɛ fɛn bɛɛ ye barika de ye barika tɛ maa o maa na e bi sa dugu ma hali n'u y'i yɛlɛ etazi kan barikandenya b'i jigin barika bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la ka na siran i bɛ se ka sɛgɛn o ye ala ka diɲɛ dacogo ye don dɔw la i t'i sago sɔrɔ o ye jɔn dacogo ye ala fɛ mais i ti malo jugu tɛ s'i la o la n b'o o wele kelen de da aw bɛɛ ye a y'a janto bangebaa ko la a y'a bangebaaw bonya a y'u barika ɲini a y'a ŋaniya ɲɛ maa o maa ŋaniya ka ɲi ala t'i labila i bi dekun i bi tɔɔrɔ mais tant que e ŋaniya ye mɔgɔw ka hɛrɛ de sɔrɔ ni mɔgɔ minnu ko u ti sɔn o ma ala b'u mago sa moriya ti k'u la wurudi ti k'u la a to ala ma dɔrɔn adamaden bɛ ɲinɛ mais ala ti ɲinɛ dɛ ala ɲɛ bɛ an na an bi yɔrɔ o yɔrɔ ala de ɲɛ bɛ an na o la ala ka fɛnba y'a ka jɔn de ye a ko walakadi karamna bani adam ala ko n ye adamaden bonya a m'a fɔ n ye silamɛ bonya dɛ ko adamaden hali n'a bi boli sɔn
a ka hakɛ dafa i ka tɔɔrɔ kana s'a ma a to yen ni min ko a bɛ Ala fɛ o ka hakɛ bɛ yen min ko a tɛ Ala fɛ a ka hakɛ bɛ yen hali ka taa bila bagan minnu b'an bolo ka taa bila sɛw ni jakuma na Ala mago bɛ nin bɛɛ la n'i ka dansago sera nin fɛn o fɛn ma Ala b'a yir'i la mana Ala ko a ye mɔgɔ bonya mɔgɔw fana kan ka ɲɔgɔn bonya o la an bɛ dugawu kɛ Solo ye barika min b'a la ni Ala sɔnna a bɛ fɛ ka se yɔrɔ min na a bɛ tɛmɛ a kan a bɛ tɛmɛ a kan aw nana hɛrɛ la Ala k'aw segin hɛrɛ la ani hami o hami nana Ala k'a bɛɛ dilan ka si d'aw ma ka kɛnɛya d'aw ma ka labanko ɲuman d'aw ma k'an kɛ ka ɲɔgɔn ye min tɛ nin k'an kɛ ka ɲɔgɔn ye min tɛ nin an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kun jɛra ni Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Badane Haidara ka dugawu ye tɔn ni jɛkulu minnu sigilen don Mahamadu Jalo kanu kama olu ye sigiba dɔ boloda ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 8 sigida 6nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲamakɔrɔkaw fɛ sigi min senfɛ u y'a jira k'a fɔ u bɛna ba don jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka baara bolodalenw na sigi senfɛ u ni tɔn wɛrɛ minnu bɛ n'u y'a sɔrɔ n'olu ye hakilina kelen ye olu caman yira a kɛnɛ kɔnɔ Amadou Jalo ka fara ka jatala Dramane Maleka olu ka sɔrɔlenw don nka Sadio Sidibe ale bɛna walawalali kan ye nin ɲɛnajɛ in kunba kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jamana ɲɛmaa kura ni o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye a ye hakilina kura min ta jamana yiriwali kan ka se ka dɛmɛ olu bɛ se ka lawaleya cogo min na ani fana ka se ka foli ani tanu kɛ ka ɲɛsin tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ani club min sigilen bɛ Mahamadu Jalo tɔgɔ la u ye baara minnu kɛ jamana kalafili min tɛmɛna sigida 6nan kɔnɔna na ka se ka foli ani tanu kɛ ka ɲɛsin u ma Ibrahim Boubacar Keita dɛmɛli kan an ye min labɛn nin ye nin kun ye dɔrɔn ka IBK ka san 5 laban nin ka essayer ko o fêti kɛ ka artistes wele artistes kana an k'an ka nisɔndiya yira an k'an ka vraiment kanu yira a ka élection na donc ni élection nin na Ala y'a a ɲuman kun tɛmɛ kamisa k'a nomera an fana kɔntana na an sewara an b'a ɲini jamaw fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan surtout denmisɛnnakaw an ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan an k'an jija pour que an ka se minnu ka hami ye baarako ye an k'u dɛmɛ u bɛ se ka baara sɔrɔ cogoya min na. Association caman ani mouvement u bɔra commune sisi fantan ani 4 bɛɛ fɛ ka se ka na ni meeting lawaleya cogo min na ni ka tila k'u ka dɛmɛ k'o kurakuraya k'o ɲɛsin jamana ɲama kura ma ni o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye ni a ye hakilina min ta k'a ɲɛsin denmisɛnninw ma a ka ni san 5 in kɔnɔna na. An ka bi wulada sigi tɛ dɔwɛrɛ ye ka foli di an ka militant bɛɛ lajɛlen ma campagne min tɛmɛna sa n'o ye élection ye an ye président Ibrahim Boubacar Keita dɛmɛ donc an donna bɛɛ lajɛlen de kan u ka bɔ u ka taa voter ka voter d'abord o yɛrɛ ye fasodenɲumanya ye donc an donna ka maa ma votera ka yurula ka fɔ ka foli k'u ye donc waleɲuman ka bonyamasegin k'u ma ka tila ka yurula baara ma ban an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma jamana in président yɛrɛ y'a fɔ ka laɲini na ko jamana nin mana san laban mana in k'a bɛna a di an denmisɛnninw de ma n'o ye tiɲɛ ye an denmisɛnninw man ka sigi bilen an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ an b'o de kɛ ka président in dɛmɛ a ka taabolo ɲumanw na o de kama an ko an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen wulada in na ka tila k'a fɔ jama in na an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma san 5 natɔ in an ka président dɛmɛ walasa a bɛ se ka jɔyɔrɔ di an denmisɛnninw ma baara natɔ kɔnɔ député sigiw bɛ yen maire sigiw bɛ yen nɔ n'Ala ni kira sɔnna an bɛna président dɛmɛ o bɛɛ lajɛlen na walasa assemblée bɛ se ka sɔrɔ ka d'a ma non seulement ka tila k'a dɛmɛ a ka taabolow la parce que kunnafoni jugu caman yɛrɛ kɛra tɛmɛna n'o ye gɛlɛya sɔrɔ n'Ala sɔnna o tɛna an sɔrɔ zeni an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ loi o loi bɛ ta assemblée kɔnɔ président bɛ baara o baara boloda yanni fɔbagajuguw k'a fɔ k'a juguya n'Ala ni kira sɔnna ma anw bɛna a ta ka kunnafoni k'a yɛrɛkɛ k'a fɔ jamanaw ye bɛɛ lajɛlen k'a faamuya. Anw nan'o la ka na Mamadou Jalo ka n'a dɛmɛ a ka hakilina ɲuman na ɲamakɔrɔ n'ale de ye yan nɔ association ɲɛmɔgɔ ye donc a n'a ka baara caman kan sigida kɔnɔna la komi an bɛɛ y'a baarakɛla an fana ye baarakɛlabaw de ye commune 1 kɔnɔ donc anw ta tɛ i n'a fɔ ko nin fɛn wɛrɛ o tɛ dɛ mɔgɔ mɔgɔ kun hakilina ye ka IBK dɛmɛ a ka pasi mandat 2nan na donc anw n'olu bɛɛ de bɛ kulun kelen kɔnɔ an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na IBK bɛ se ka sigi a ka hakilina dun bila la n'a ma se k'a dafa a ka se k'a dafa deuxième mandat in kɔnɔna la. Kɛnɛ in ɲɛnamara ni nisɔndiyafɛn caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la
bolofililaw senfililaw fo ka taa se seko ani donko maaw ani nisɔndiyafɛn caaman o kɛra ka maaw jansa kɛnɛ in kɔnɔ. biprem fasoko ale ni forobatɔ ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u sera ka kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 8 kunnafoni ɲininaw tɔgɔ la soba kɔnɔ maison de la presse sigikun laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ maa minnu minɛlen don olu ka se k'a labila kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Paul Baro ye ani Musa Kimbiri n'u minɛlen don kabini utu kalo tile 27 tɛmɛnen Sadio Sidibe n'a ka jatala Samba Traoré olu ka sɔrɔlenw don. U bɔra ka caya eko kɔnɔkulu teriw balimaw sibiridenw journalistw jabalaba la walasa k'u fanga fara ɲɔgɔn kan u balima minnu minɛlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Paul Ismail Boro ni ka fara Musa Kimbiri kan n'olu minɛna kabini uti kalo tile 27 walasa olu bɛ se ka lafiya da sɔrɔ cogo min na o de kun ye ɲɔgɔnna jɛrɛ in kunba ye. An ye ɲɔgɔn ye yan bi a bɛ fɔ min ma ko conférence de presse anw biprem fasoko mɔgɔw ka da kan an ye jateminɛ kɛ an ye maliden de ye an maliden ɲɔgɔn dɔw de minɛna k'u datugu minɛkun jɔnjɔn ma sɔrɔ u la u minɛna k'u b'u ka denbaya kɔrɔ k'u lamaloya k'u lajaba o muso n'u denw ɲɛna o man kan an bɛ yɔrɔ min na bi n'o ye Kimbiri ani Boro ye Ismail Boro ani Musa Kimbiri mun bɛ n'olu sɔrɔ an t'a dɔn n'an ma wuli an wuli kuma o de la t'anw ko dɔ kɛra muɲu na dɔ kɛra kuma la an ka wuli an ka fara ɲɔgɔn kan ninnu ka bɔ. ɲɔgɔnna jɛrɛ in senfɛ kunnafonidilaw ye ɲininkali caaman tɛngu la walasa k'a dɔn kun mun kɛra sababu ye ka maa ninnu minɛ. jɛkulu min yɛrɛ kɛra nin hakilina in taba ye u y'a yɛrɛ jɛma la k'a fɔ maa minnu minɛlen filɛ nin ye kun ma se ka yaala u m'a kun ye fana o de kɛra jɛkulu in ɲɛma ka kuma ye ni ka tila ka wele kurakura k'a ɲɛsin fanga tigilamaaw ma walasa maa minnu minɛna u bɛ se ka bila cogo min na. A ka gɛlɛn anw k'a bila minɛn kɔnɔ anw b'a fɔlɔ de ko binkani ka d'a kan u minɛ cogo fɛ n'i bɛ mɔgɔ minɛ bi n'i m'a convoqué a kana ɲɛfɔ i bɛ mɔgɔ caman u bɛna kana sɛbɛn yira la k'a fɔ ne bɛ bɔ nin yɔrɔ de la nin polisiso ou bien nin gendarme so ou bien nin douanier so ne nana n cira sɛbɛn bɛ n bolo ko ka n'i nɔfɛ i bɛ se ka na mɔgɔ min n'a ka so yɛrɛ kan a bɛ fɔ o ma ko mandat b'i bolo o si ma ye nin ko in na ka boli ka na mɔgɔ ka so ka n'a minɛ ka taa dɔ minɛ a ka gɛrɛn na k'a k'i sago ye k'i t'a bila o ye binkani de ye u ka yɔrɔw sɛgɛsɛgɛra ka armoire yɛrɛ dakari u donnen u ka so ka fɛn bɛɛ lajɛ o ma fɛn ye conférence la san aw y'a ye marifa kelen min tun bɛ Paul ka so Paul Boro sɛbɛn de b'o la a b'o k'a ye sɛbɛn kɔrɔta k'a yira mɔgɔ na a b'o ko permis de port d'arme jamana kɔnɔ sariya y'a yira ni mɔgɔ min b'a fɛ ka marifa kelen ta k'a minɛ i bolo ka i yɛrɛ ka lakanali kama i bɛ taa faamaw fɛ yen k'a ɲɛf'u ye i b'i ŋaniya yir'u la u b'i lamɛn u b'i sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ u bɛ dɔ d'i ma u bɛ sɛbɛn k'a la o kelen de yera Paul bolo sɛbɛn fana b'a la sɛbɛn kɔrɔtara yan ko mɔgɔw k'a lajɛ a b'o k'a fɛ ni mɔgɔ min k'o kelen ma ko marifa baden b'o bolo yɔrɔ ko wɛrɛ b'i kɔnɔ anw ka laɲini laban ye mun yɛrɛ ye an bɛ mun ɲini Paul Boro ani Musa Kimbiri minɛbagaw fɛ o k'u bila. An b'a jira u la k'a fɔ ɲɔgɔnna jɛrɛ in senfɛ parti politique maa si kun tɛ yen biprɛn ɲɛma k'a fɔ la ni o ye Lassine Jawara ye. walasa u bɛ fɛ ka baara kura minnu bila sen kan u ka lakodɔn maaw fɛ o de kadira kɔnɔ tɔn min sigilen don sen kan ka se ka maa dɛsɛlenw kolo don murubakala la association malienne de réinsertion sociale olu ka kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi ka bɛn ni kari tɛmɛnen u yɛrɛ jabala la Amdalaye Ase 2000 la Samayira Sanogo n'a ka jatala Siru Ɲare olu ka sɔrɔlenw don. N'a sɔrɔla jɔrɔna ko bɛɛ bi association malienne de réinsertion sociale la o ye o bɛ se ka lakodɔn cogo min na fo ka taa se baara minnu bɛ ni o b'a fɛ ka olu nun don donna nataw la. Puisque kun ye mun ye ka association ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna an bɛ baara caman na an ma minnu yira mɔgɔw la donc an tun bɛ fɛ ka bɔ n'o baaraw ye bi k'o yira mɔgɔw la ani an bɛ fɛ ka minnu wɛrɛ kɛ kɔfɛ o de kun ye bi ko in kun ye. Walasa o ka se ka lakodɔn jamana fantan naani na association malienne de réinsertion sociale ye hakilina caman boloda. Association ka baara ka ca association comme aw yɛrɛ y'a ye cogo min association bɛ denmisɛnninw ni musow de kama association bɛ ka kɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen ni fɛn t'u bolo minnu bɛ bɔ ni diplôme ye ni expérience t'u la an bɛ se k'olu dɛmɛ cogo min na olu ka expérience sɔrɔ pour que u ka se ka baara sɔrɔ facilement comme n y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min a b'a ye mɔgɔ denmisɛnnin minnu bɛ bɔ bi baara caman bɛ se ka sɔrɔ mais baara caman bɛ u b'a fɔ ko f'i ka expérience sɔrɔ san tan san tan 5 donc u bɛ bɔ déjà ka sɔrɔ u tɛ se ka taa
donc an b'a kɛ pour que o denmisɛnnin ninnu caman bɛ yen an bɛ se ka expérience formation k'u kunna cogo min na pour que ka expérience sɔrɔ. pour que ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka u ka baara ninnu jiriwa o bolo. association malienne de réinsertion sociale k'a daminɛ o créer donna fo ka taa se bi la o ye baara caman sigi sen kan ka ban. association yɛrɛ ye école ba dɔ dayɛlɛ n'o école tɔgɔ la Dorlotine o école o bɛ mɔgɔ min employé bi o bɛ ɲini ka na mɔgɔ 100 bɔ donc vraiment association ye fɛn caman kɛ an bɛ yan fɛnɛ bɛɛ kama. hamina ko min bɛ o la ni o ye min bɛ se ka kɛ sababu ka o lakodɔn diɲɛ fantan naani fɛ association malienne de réinsertion sociale bɛ ka sira caman bɔ donna nataw la min bɛ se ka kɛ sababu ni ka baara ninnu nɔgɔya o bolo. min ye prison ta yɔrɔ ye komi n y'a f'i ye cogo min na association dɛmɛbaga ka ca magistrat b'o la juge b'o la procureur b'o la olu b'an dɛmɛ an bɛ taa conseil de ta olu fɛ an bɛ taa kasobonw kɔnɔ an b'a lajɛ ni karisa bɛ yan nin y'a wagati joli ye dama don a ka kuma la bari avocat t'a bolo a t'a dɔn procédure ye fɛn min ye donc o juge ninnu de bɛ an guider aw kan ka kɛ tan de aw kan ka kɛ tan de donc an b'a kɛ fɛnɛ parce que anw filɛ mɔgɔ caman b'an na minnu ye droit kɛ mais droit domaine ka bon i tɛ se k'a maîtriser donc f'i ka s'a dɔnbaga ɲumanw de ma olu k'a yir'i la walasa i kana don mɔgɔw gasi la a bɛ kɛ cogo min na donc association bɛ baara kɛ ten de. an ma ladɔnniya k'a fɔ ko AMRS ale yɛrɛ ye créé la février kalo tile 13 san 2007 min b'a yira k'a fɔ a ye san 11 sɔrɔ ka ban wa tɔn in slogan n'an b'a fɔ ko o bɛ baara kɛ ni hakilina min ye o ye bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa min b'a yira k'a fɔ ko a ka kan jamanaden bɛɛ lajɛlen ka wuli ka sen don jamana jɔli la. o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi ta walawalali kan ye. Mauritanie jamana kono wasadensigi kalata ani marabolo nyamasigi kalata ni meresigi kalata ujabi ubora kube nga fanga sinamato y'a jira kabini kele ko namara de kɛra kunnafoni dikɛnɛ dɔ sigira senga fanga sinamato ɲɛma Ahmed Ould Dada fɛ min senfɛ a y'a yira k'a fɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni ma jɔyɔrɔ fa wa baara ɲɛdɔnbaliya kɛra sababu ye ni ka gwɛlɛya caman lase a mɔ bawo jamana ɲɛma ka fanga ɲini dɔ o ye seni ka gwɛlɛyaw ye ni ka namara baden de kɛ ko kumana ko bɛ fɛn min ɲini kanubaw fɛ namanya k'a fɔ tako filanan bi ye kalata ninnu na tako filanan don ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka caya ni ka jamana ɲɛma ka fanga ɲini dɔ bi a y'o wele fɛnɛ da ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma maa min minɛ bɛ bi ni kalata yɛrɛmankutuw kɛra ka to kaso la bira Ould Abeydi ni farafinden ka jɔnya o kɛlɛtɔ ɲɛma don a y'i to kaso kɔnɔ ka kɛ wasaden ye o kumana a ka bila a ka don wasabulon kɔnɔ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ jaabiw minnu bɔra tiɲɛ don jamana ɲɛma ka fanga ɲini dɔ kɔni ye maa fanba sɔrɔ nka bi talo maa minnu fɛ o ye fanga ɲini dɔ ye min kɛmɛ ka silamɛya diinɛ berefini bere a yɛrɛ ka ko tawasul jamana ɲɛma Mohamed Ould Abdelaziz ka fanga ɲini dɔ UPR a ye wasaden 67 sɔrɔ 157 la silamɛya diinɛ berefini tigilamaw ni o ye tawasul ye sigiyɔrɔ 31 minnu bɛ yen olu ye 14 sɔrɔ Mohamed Ould Mawlud ni ale ye FNDU o ɲɛma ye o donna wasabulon kɔnɔ ministre ɲɛmakɔrɔ Yahya Ould Ahmed El Waqf o fɛnɛ donna ka taa se jɔnya kɛlɛjɛkulu ma ɲɛma Biram Da Abeydi mɔ ale bɛ kaso la wasaden tɔw ka donni n'u ka donbaliya o bɛ dɔ ta ko filanan senfɛ. Libi faba la Tripoli ka bɛn dɛnɛ septembre kalo tile ta ye taji ko ɲɛnabɔli cakɛdaba min bɛ yen compagnie nationale de pétrole ŋwara dara o la kulu maramafɛntigiw fɛ maa minnu kɛra ko kɛbaa ye u kɔni ma dɔn fɔlɔ nka lakana tigilama minnu bɛ Tripoli kɔnɔ ni o ye mamurutilen jɛkuluw ye bawo Libi lakana bɛ olu de bolo bi Tripoli n'a lamini bɛɛ surasi tɛ jamana ɲɛma Fayez El Sarraj tɔgɔ la olu kɔni bɛ ka munumunu zalo kɛ taji ko ɲɛnabɔ cakɛda in dafɛ min bɛ se k'a to minnu bɛ ka mugu ni kisɛ banamini u ni kɔkanna cɛ u bɛ se ka lasago wale kelen k'u fa o mamurutilen jɛkulu min ni Libi taji ko ɲɛnabɔli cakɛda ka lakana bɛ o ka bolo kan u k'a ma ko Força Alreda a ma ɲɛma dɔ y'a yira k'a fɔ olu kɔni kɛmɛ ka cakɛda in sɛbɛkɔrɔ ko Libi wa maa minnu b'a kɔnɔ maa nanama sumanenw na u bɛ k'olu labɔ cogo ɲini ni maramafɛntigi min yera kɔnɔ u bɛ sɔrɔ ka hiri k'i kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin n'a ɲɔgɔnna wuli ka jɔ ka kɛ Tripoli Libi faaba la laban min kɛra kɔsada in na maa ta ani maa naani de bɔnɛna ani na maa nanama sumanen na État islamique Bamaji jɛkulu kun y'a yira k'a fɔ o ye nɔ ye kalata labɛnni
jɛkulu hɔta commission électorale u ye ŋwara da o de la ni ŋa mata ani ma naani bɔnɛ a nina nka ahmed ben salem ni ale ye mamurulen jɛkulu ɲɛma ye ale y'a yira k'a fɔ maa kana jɔrɔ bilen ko in b'i mɛn ka basigi sa nka u ni maa min bɛ ɲɔgɔn na tajiko ɲɛnabɔ cakɛda in kɔnɔ o kɔni ma se ka dɔn fɔlɔ maa dɔ kɔni y'a yira tajiko ɲɛnabɔ cakɛda in baarakɛlaw la k'a fɔ maa ninnu do dɔ u kɛ ŋumɛ k'u ɲɛw bɛɛ siri maa kun tɛ se k'u bugunatigɛ ni ka marifa ti fa bɛɛ lajɛlen la k'olu dɔw kɔni sera ka tila ni fenɛtiri tali de sababu ye k'u yɛrɛ ta. Jɛnseregɛ naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ sabatili ma dimanche septembre kalo tile 9 a ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin Misira jamana Egypte ma ɲɛmaaw ma k'a fɔ u kɛn bɛ ka maa 75 minnu ka kiiriw jatigɛ kɔsada in na k'a jira k'a fɔ maa bɛ maa la u la o dɔw ni faalindo kɛ ka peine de mort ni ka dɔw ta kɛ si kaso ye k'u k'a lajɛ u ka segin u kɔ k'a tɛ ka kɛ tiɲɛ kan maa minnu bɛ bolola n'u ka kiiriw jatigɛra Mohamed Morsi min ka kafo jasora ni a n'a ka fanga ɲini dɔ frère musulman kɛn bɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan o maa caman bɛ a la maa min na ni Misira jamana maa ɲɛmaaw Egypte maa ɲɛmaaw ye kɔrɔfɔ in mɛn ka bɔ Jɛnseregɛ naani tɔnba Nations Unies ka hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu yɔrɔ a minisiri min ɲɛsin bɛ Misira jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o y'a ka nisɔngoyaw jira k'a fɔ Egypte jamana maa ɲɛmaaw tɛ se k'a faamu cogo si la kiiri ka sigi sen kan jamana kan hɔrɔnyalen fɛ a ka jamana den dɔ kun kan maa k'i to fangaja fɛ k'i bɛ t'i da don o la k'i dɔn ka taa fɔ o la k'o ye kɔnɔganko ye maa 70 ani maa 5 minnu ka kiiri jatigɛra a kɛra kiiri belebele labɛnnen dɔ de senfɛ barisabu ka d'a kan maa 7 ani 39 de ye siganama ye minnu ka kiiri jatigɛ cogo tun bɛ ka ɲini n'o kun jɛra ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye a maa fanba jakifun kɛra k'u ye lakana tigilamaw bɔnɛ u nina wale kelen jamana foroba fɛ k'u y'a tiɲɛ san 2013 uti kalo la maa min na ni wulikajɔ kɛra Mohamed Morsi kanubaw fɛ minisiri min ɲɛsin bɛ Misira jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o y'a yira k'a fɔ Jɛnseregɛ naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛw sabatili ma a musolaka ye fɛn min fɔ ni o ye basile ye k'a ye fanga mafiyɛnya n'o ye Misira fanga ye maa 70 ani maa 5 minnu n'a jirala k'a fɔ olu ni faali ka kan olu tɛmɛnen kɔfɛ 47 bɛ yen olu ta ye si kaso ye 374 ani 4 olu bɛ san 15 kɛ den da ni 22 n'u ko olu ma ko mineur olu bɛ san 10 kɛ maa 200 ani maa 15 olu bɛ san 5 kɛ uti kalo la san 2013 kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a tile 14 Abdel Fattah al-Sisi surasi kɛlen kɔfɛ ka Mohamed Morsi ka kafo jasu les frères musulmans ɲɛma a kanubaw wulila fa bɛɛ lajɛlen la k'u majɛ ni fanga binni ye a senfɛ polisilakaw donna u tula k'u caca dɔw bɔnɛna u nina faali kɛra polisilakaw la polisilakaw yɛrɛw ye faali kɛ a kɛra Misira jamana faaba kɛre kɛnɛba kan u ko yɔrɔ min ma ko Raba al-Adawiya maa 900 ɲɔgɔn na de bɔnɛna a nina a maa fanba kun ye maa nanama sumanenw ye lakana tigilamaw de kɛra u faabaw ye. Somali jamana kɔnɔ Bamanji jɛkulu Shibabulakaw ni u ni Al-Qaida tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u ye furunbara ni baratu mobili dɔ la ni ka yɔrɛfa su dɔ fili o kɔnɔ o ka taa wuli n'a yɛrɛ ye ka maaw bɔnɛ u ni nama 6 tora a kɛra Somali faaba la Mogadishu polisilakaw ye kɔrɔfɔ in seereya kɛnɛya tigilamaw fɛnɛ y'a seereya Shibabulakaw y'a yira k'a fɔ u ka kɛwale don u ka kunnafoni di sira dɔ ka kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ u y'a yira k'a fɔ u kun bɛ ka yɔrɔ min bɛlɛ u y'o sɔrɔ bawo k'olu kɛ kun bɛ ka mobili fa kɛlɛkɛlɛ furunbara ni de la Shibabulakaw kalen ka don bi ka fɔ Somalima ɲɛmaaw minnu bɛ ka dɛmɛ Jɛnseregɛ naani setigi jamanaw fɛ ni ka fara farafinna tɔnba Union africaine ka kɛlɛbolo AMISOM kan maa 20,000 olu gwɛni min kɛra ka bɔ Somali faaba la Mogadishu ko dabɛ Somalima ɲɛmaaw n'u dɛmɛbaw ye ko sunatiw ye u gɛn bɛ ka bɔ Mogadishu bi faaba la nka u bɛ to ka bala ka tiɲɛni kɛ dugubaw ni yɔrɔ mankanniw na san 2017 octobre kalo tile 14 u ye tiɲɛniba dɔ kɛ Mogadishu Somali faaba la maa 514 de bɔnɛna ani na o se hali nin yɔrɔ in na u m'a fɔ ko olu nɔ don nka Jɛnseregɛ naani setigi jamanaw ani jateminɛkɛla kangarenw gɛn bɛ ka jira k'a fɔ u ka kɛwale don juillet kalo laban daw la Jɛnseregɛ naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso conseil de sécurité a kun b'a fɛ ka dɔ bɔ maa hakɛ la lakana tigilamaw la Somali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafinna tɔnba Union africaine ka kɛlɛbolo AMISOM ko ka dɔ bɔ a maa hakɛ la n'a ma ɲa k'a fɔ a nafolo bɔ b'a ye nazarala tɔnba Union européenne ye nka u labanna k'u fari fa ko in kɔrɔ bawo lakanabaliya o sabati bɛ bi Shibabu kɛlɛ ma ban. Farigolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ka bololadulaci Coupe du Mali kɛnɛ kɔnɔ o demi-finale de sera ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 8 Palais des Sports de Bamako kɔnɔ Atar Club Kidale ale AS Police ci 67 ni 55 o tɛmɛnen kɔ Joliba AC ale fɛnɛ Stade Malien ci 92 ani 72
famiya caman ka se k'a sɔrɔ nin bolola dolanci ninnu na Bubakar Traoré n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo an ka jɛ ka ɲɛmada olu ka sɔrɔlenw fɛ. Ni demi-finale in dolanci gɛlɛn kun bɛ Joliba AC n'ale Dauphine bilenman ni Stade Malien de Bamako bila ɲɔgɔn na. Depuis a daminɛ Joliba musolakaw ka wulikajɔ fari bɛna boloda u bɛ sɛbɛya sɔrɔ carton fɔlɔ la 25 Stade ta bɛ kɛ 17 ye. Carton filanan daminɛlen Joliba musow b'a yira k'u ka girin nin doni kama ni Stade musow ye ta bɛ kɛ 43 Stade 37. Sɛngɛnnafiɲɛbɔ o bɛ bila u kan. Sɛngɛnnafiɲɛbɔ yɛlɛnnen Jɛnɛba Njayi n'a tɔɲɔgɔnw u bɛna dɔ fɔrɔ ka wulikajɔ kan u bɛna kɛ sababu ye carton sabanan u bɛna sɛbɛya sɔrɔ fɛnɛ la 71 57. Carton laban sa sɛngɛ o bɛna i jɔ Stade musolakaw fanfɛla la o bɛ kɛ sababu ye dolanci yɛrɛ bɛ kuncɛ 90 ka taa Joliba AC fanfɛla la ta bɛ kɛ 72. Ouais, mais comment match là-bas, on avait bien commencé parce que en anani Josué équipe diminuée nos kosebe, équipe diminuée nos kosebe. Donc ali munu be terrain do be oui 2 semaines d'entraînement que chien fla. Bon capitaine yero mangene on en a dron ka mayo do amase ka jouer. Donc nga meilleur joueur no fana kamay kamana pas. Kamay semaine ngono 2 semaines d'entraînement que chien fla di. Donc c'était difficile quoi. Bon demsen do be anya essayer ko lu intégrer ko lu la do no to do là mais bon. Be ise ko ke quoi, mo da essayer. Donc je crois que you se ko ke quoi. Bon, de kon boloni ko match kon dobe gagner, dobe jouer, dobe chi. Essentiel était que en jouera. Bien vrai que équipe m'a dafa et tout, dem se nous jouera jusqu'au bout. Ne kon mu féliciter vraiment. O devenir bolo ka fo. Oh vraiment ni content ni toñoron an jera ka bara de ke bo bi match quoi, an bi match gagner ama barana quoi. Ama barana parce qu'an décidé le ne do quoi. Ni entraînement ñenema ke ni bara ñenema ke be résultat ñenema de an bara ñenema de o da to an bara ñenema ñena. Vraiment an yemu don ou mo be encouragement de là et on n'a pas cessé de les encourager depuis championnat kana c'est ça finalement et nous continuons à les motiver davantage pour la finale. Donc on dit bravo aux filles, elles ont tout donné. Oudaroué là et vraiment voilà le résultat. On est très content. Final tokelendo insa Atar club de Kidal no olu donfine neramugoma ye olu kun kelen do ka AS Police muso bisimila o dulanci fene ka damna la fo ka tasa akunche yoroma Atar club de Kidal musolakaw de ka wulika jo fanga barika boana ako bela jelena dulanci kunche rasa 77 52 kata Atar club de Kidal musolakaw kanuna. Bon, faut arrêter, elles ont un match négligé parce qu'en pensant que Kidal de dos en menant en gagné. Donc engagement compté. Et Kidal était 2 fois plus engagé que nous. Donc c'est ce qui fait que on a fait un match gagné. À raison Befle. Sinon sur le plan moral ça va. Pour le premier il y a un match là. Bon là vraiment je joue parce que j'ai là un boulot d'ignorant. À daminer faut qu'on a ça là-bas. Bon, ni marcher dans boulot en kumara nous fait quoi? Un ɲɔgɔn mais un koto ɲɔgɔn ta la an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bon ala merci Dieu merci quoi an ɲɛna an bolo o de la bon tiɲɛ yɛrɛ la ne nisɔndiyalen don parce que on a vraiment besoin de ça championnat ma na an bolo et puis championnat la an ye nin victoire kɛ juste pour confirmer quelque chose k'a yira mɔgɔw la an kɛra troisième an m'a mérité quoi donc c'est pour cela que an ye nin victoire kɛ et puis an bɛ nin victoire kɛ fɛnɛ an b'a dédié Atar équipe bɛɛ la n'a nisɔndiya ye quoi Kidal quoi au nom de Kidal même. Donc, Albi, Amani, Joji Tofe, Ambérambolo Faranon pour la finale à la Rognego Dama. Pakla Jiki, Kafo, Cheuta Fanfalala, AS Real de Bamako, Alene AS Police, ou Lebna Nina finalitan, Kasababuke, AS Real, Ale Sebasro, Tad Chelakauka, Biolomvla, Aninani, Ispasi Chelakau Fene Bruna, AS Police Chelakau Nyokoro, Bidru Nisheki, Bidru Anifla. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaaya sofɛ ka kɛnɛ ni kuma in ye aw k'an bɛn laseli wɛrɛ